tile bisaba ye san ba fila ani mugan sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ye ka sababuya kɛ aw b'an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la sanga an'a ka wagati mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka dakurunna kunnafoni ale waati seli mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni an bɛ ale daminɛ ni an sɔngo ye maa maramafɛntigi lakodɔnbali maa tan bɔɲɔgɔnko u tun bɛ bolimafɛn sen fila sanfɛ ni o bɛ wele ko moto a kɛra nɔvɛmburu kalo tile 26 san 2020 kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ ɛriba dugu la ɛriba yɛrɛ ale ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 18 o de don u donna ka taga nin kɛnɛyaso in kɔnɔna la wagati min na sa u ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ka u bagabagalen kɔfɛ sa u ye u ka furaw ni ka olu bɛɛ lajɛlen ta ka taga ni a ye nka kunnajama yɔrɔ kɛra yɔrɔ min ye sa u ma maa bɔnɛ a nin na wa maa fana ma joge u y'u ka nin waleya jugu in kɛ kuma min na sa u taara ni u sen fila ye. Yoroso fana bogotigini san 23 ale a yɛrɛ bɔnɛ ani na novembre kalo tile 26 san 2020 a kɛra dugu min na sa o de ye Toroso ye Toroso ale ni Yoroso ni ɲɔgɔn cɛ sa o ye kilomɛtiri 20 o de ye a yirala ka fɔ ko fura min bɛ yen nɔ ni ale bɛ ɲinɛ ka o faga a ye ɲinɛ fagalan de ta ka a yɛrɛ faga sa nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ma se ka dɔn kun min ye nin den bila a yɛrɛ fagali la. Koro fana silamɛmuso tɔn ma olu farala ɲɔgɔn kan novembre kalo tile 26 kelen na sa ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka o kɛ wajulu don ye ani tuguni ka o kɛ duwawu don kɛrɛnkɛrɛnnen walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka na Koro dugu kɔnɔna la cogoya min na Koro maaba caman tun bɛ nin kɛnɛ ale kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko nin waleya in kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye maa ka nin hakilina in ta wa ni musoba ninnu yɛrɛ sa u fora u ka nin hakilina ɲuman in ale tali la. Denmisɛn caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu bɛ minfɛn sumalen bɛ yen nɔ ni ale bɛ galabu kɛnɛya n'a bɛ wele nanzarakan na ko boisson énergétique u bɛ nin minfɛn sumalen in ni ka a min walasa ka se ka u galabu kɛnɛya cogo min na nka an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ nin boisson in ni o ye kan sumayala in sa ka a min kosɛbɛ ko a min kojugu fana sa ko bɛ se ka dankari maa ka adamadenya la. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sirabakan kow ma sa u y'a yira k'a fɔ ko u jɔrɔlen don ni maliyɛndenw ni u bololaminɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye bolimafɛn sen saba ye ni o bɛ wele ko katakatani fo ka taa se bolimafɛn sen fila ma n'ale bɛ maaw ta ka taa n'u ye u taayɔrɔ la ni a bɛ wele ko moto taxi ni olu bɛ yen nɔ sa ni sɛbɛn fura tɛ u la u y'a laɲini bolimafɛn sen fila min bɛ yen nɔ n'olu bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye u taayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya o bolimafɛn sen fila in sa ko u ka kan ka u yɛrɛ lakodɔn u bɛ lakodɔn ni fɛn min ye fɔlɔ sa o de u ka kan ka u ka bolimafɛn sen fila ni o ye moto ye ka sɛbɛn dɔ kɛ a kɔfɛ ni a bɛ wele nanzarakan na ko plaki o kɔfɛ tuguni sa ni bolimafɛn kelen tigilama bɛɛ lajɛlen kan ka fini dɔ don i kana fini min yɛrɛ sa n'a a bɛ dɔn k'a fɔ k'u ye bolimafɛn sen fila bolila ye ani tuguni i kan ka i kunkolo ka o lakana ni o bɛ wele nanzarakan na ko kasiki o kan ka wajibiya i ma n'i ye o fana kɛ sa i ka kan ka taa i tɔgɔ sɛbɛn an ka meriba o kɔnɔna la ni ma meriba sɔrɔ sa an ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bolimafɛn ko ma i bɛ taga i tɔgɔ sɛbɛn yen nɔ minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka bolimafɛn ko ma sa k'u bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko nin waleya ninnu tara de walasa ka maaw ni u bolominɛw ni ka se ka o lakana cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ sa u ka jamana ɲɛmaa kalafili o tɛmɛnen kɔfɛ sa u ye wagati jaabi u ye o bɔ Marc Christian Kabore a yirala k'a fɔ ko ale kɛra jamana ɲɛmaa ye ko kura 100 o 100 57 ni murumuru 77 a taara ni o de ye a yirala k'a fɔ tuguni fana ko politiki ko gɛlɛya min b'u ka jamana kɔnɔ fo ka taa se lakanabaliyaw ma ko o de bɛna kɛ sababu ye Marc Christian Kabore a ye layidu min ta Burkina Faso kaw ye walasa ka se ka Burkina ni ka a jɔ cogoya min na ko o de bɛna kɛ gɛlɛya ye a ka fanga o kɔnɔna la.
kabini kurun kari novembre kalo tile 29 san 2020 Nigeria jamana kɔrɔyanfan fo ka taa se a woroduguyanfan o masa u dusukun kamikaminen do ka sababuya kɛ bingani wale o taara ka nin dugulamaw ka u sɛgɛrɛ o kɛra sibiri novembre kalo tile 28 san 2020 a kɛra dugu min na sa o de Borno ye o ni maaw olu ka fɔla sa ko maa 110 o de bɔɲɔngo olu de bɔnɛna o ni na ka sababuya kɛ karɔgɛrɛ dinɛ tigilamaw olu ka baara ye nka nin wagati in na sa maa si ma i kanbɔ k'a yira k'a fɔ ko olu de nɔ ye nin bingani wale nka ɲɛ jɔlen bɛ maa minnu na sa o de ye karɔgɛrɛ dinɛ tigilama minnu bɛ yen nɔ sa ni olu b'u ka jamana kɔnɔna la ni o ye Boko Haram ye fo ka taa se ISWAP ma ani farafinna jamana tilebiyanfan dinɛ tigilamaw olu ma. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlenlen tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na an tɛ sɛgɛn k'a fɔ ɲɛna a ye to k'an ka video aw ka to k'a aimer ka to k'a partager an ka page Facebook kan ani an ka page YouTube kan aw ka to k'a yira na k'a fɔ k'an ka page ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlenlen ka di aw ye Ala ka dɔgɔkun timɛ kɛ ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlenlen ma aw k'an bɛn